Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ ye o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04. Bi ye kari ye utukalo tile 17 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mandi la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ n'aw ka wagatiw cogoya ye an b'aw ladɔnniya ko ni aw ka kunnafoni wagati selen ye. Bakuruba kunnafoniw na sɛbɛnnikɔrɔ finitigilakaw ye tɛgɛ kɛ suyɛnnikɛla ma 3 la handa bɛna don la fo ka taga se an ka jamana ɲɛmaw ye tɛgɛ kɛ an ka finitigilaka dɔw la minnu tun b'a fɛ ka fanga dafiri kɛ an ka jamana kɔnɔna la an da bɛna se u ni an ɲɔgɔnna caman ma kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Taratado utukalo tile 12 san 2025 sɛbɛnnikɔrɔ finitigilakaw ni o commissaire divisionnaire ye Boubacar Sanogo ye ale n'a ka cɛdenw ye tɛgɛ kɛ suyɛnnikɛla maa 3 la muso 1 ani cɛ 2 min ye maa 2 ye olu taara damakasi sɛbɛn don an ka ni finitigilaka ninnu yɔrɔ k'a jira ko min ye u ka sefa wari miliyɔn 2 ani u ka telefɔni iPhone ko olu suyɛnna an ka finitigilakaw ye ɲininiw bila sen na min kɛra sababu ye u taara tɛgɛ kɛ ni maa kofɔlen ninnu na Daramanibugu kɔnɔna la tɛgɛ kɛlen kɔfɛ u la an ka finitigilakaw ka lawaleli kɔnɔna la u dagayɔrɔ la u ye marifa 1 ni a marifa kisɛ ani minan wɛrɛw ni o dɔ ye telefɔniw ani 100,000 ni 20,000 ani 20,000 fana o sɔrɔla u bolo a jirala ko ni maa ninnu si b'a daminɛ san 18 ka taa bila san 26 la wa ko siga yɛrɛ fɛnɛ kɛlen bɛ u la ko u tun bɛ ni waleya jugu ta ka ɲɛsin maaw ma Guinée ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ k'u bolofɛnw darage ka bɔ u bolo ni wagati in na u bɛ an ka finitigilakaw ka bolo ka yanni u ka kiri don cɛ wa min ye commissaire Sanogo ye k'a bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin sɛbɛnnikɔrɔ ni a nɔkandugu kɛrɛfɛ sigibagaw bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ ka i janto i yɛrɛ la wa ko ni maa min ye siganamɔgɔ ye u ka wele bila olu ma yaasa u bɛ se ka taa tɛgɛ kɛ o maa jugu ninnu na k'u daga ta ka bɔ mɔgɔw dala cogoya min na. Utukalo tile 14 san 2025 an ka jabaranisoba sanfɛ an ka lakana minisiri ni protection civile minisiri Dawud Ali Mohamedine bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko min ye an ka finitigilaka dɔw ni civil dɔw jɛra ka fara ɲɔgɔn kan u tun b'a fɛ ka fanga dafiri boloda an ka jamana kɔnɔna la nka Ala ni an ka jamana ɲɛmaw ni an ka finitigilakaw ka jateminɛw sababuya n'u ka baara ɲɛdɔn sababuya la u sera ka tɛgɛ kɛ ni maa ninnu na kabiri utukalo tile fɔlɔ san 2025 a jirala ko min ye Faransi jamanaden dɔ k'o bɛ a la ni o ye Yan Christian Bernard Vézilier ye wa min ye an ka finitigilakaw ka ɲɛma fila ni o ye General Abbas Dambele ni Nɛma Sagara ko olu fana bɛ ni maa kofɔlen ninnu na an ka finitigilakaw de ka ca hala kosɛbɛ wa min ye an ka jamana ɲɛmaw ye u y'a jira ko hali sisan sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na maa o maa nɔ mana ye a ko la ka se ka tɛgɛ kɛ olu la wa fana k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan hali sisan ka an ka finitigilakaw dɛmɛ yaasa bamanciwale tigilamɔgɔw u ka se ka u ka kɛlɛ u ka se ka taga ɲɛ ka olu daga ta ka bɔ maaw da la ka bɛn ni kelenya ka basigi sabati jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ.
Jumado utukalo tile 15 san 2025 an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta ye sɛbɛnfura sɔrɔ ka bɔ an ka ministre de la refondation de l'État chargé des relations avec les institutions monsieur Bakari Togola yɔrɔ. Sɛbɛnfura minnu bɛ ɲɛsin jamana ka baarakɛla minnu bɛ jamana ka se ka olu dadɔn cogoya min na ani fana ka se ka a dɔw bɛ sara wari min ta san kɔnɔna la i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmaa tun ye a laɲini cogoya min na a bɛ wagati caman bɔ. U ka sɛbɛnfura in kɔnɔna la u ye a jira ko maa minnu bɛ baara kɛ jamana ka bolo kan u ye olu dafɔ an ka jamana ɲɛmaa ye. Maa minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ ni olu ka recensement ma se ka kɛ u ye ɲɛfɔli fɛnɛ kɛ a ye wa fana san kɔnɔna la u bɛ nafolo kasabi min ta u ye u da don nin bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli kɛ u ye an ka jamana kuntigi ye. U ye a jira ko nin baara bɛɛ lajɛlen kɛra fazi 3 de kɔnɔna la. Fazi fɔlɔ u ɲɛsinna u ka recensement ma ni fichier individuel ye ani o kɔfɛ fana ko min ye enrôlement biométrique ye o fɛnɛ kɛra jamana fan bɛɛ lajɛlen na hali yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni taama ma nɔgɔn olu la nka u ye u seko n'u damayira kɛ yaasa ka se ka olu maaw ka olu dadɔn cogoya min yaasa an ka jamana ɲɛmaaw bɛ se k'a dɔn maa minnu bɛ baara la an ka jamana ka bolo kan ani u bɛ nafolo min ta san kɔnɔna la. An ka jamana kuntigi ye folikan belebele de lase maaw ma minnu bɛ yen nɔ ni olu ye u seko n'u damayira kɛ yaasa ni baara bɛ se ka kɛ cogoya min na. Sabula a y'a jira ko don tɛmɛnenw na jamana kun tɛ kunnafoni foyi dɔn a ka baarakɛlaw kan minnu bɛ baara kɛ a ka cakɛdaw kɔnɔna la ko nin na kɛ sababu ye jamana ka se k'a dɔn maa minnu bɛ baara la a bolo ani k'u ka kunnafoniw ka olu dɔn fana ani fana u bɛ sara wari minnu ta san kɔnɔna la ka se ka olu bɛɛ lajɛlen dɔn. A ye folikan belebele lase a yɛrɛ ma ani maa minnu bɛ yen n'olu ye dɛmɛ kɛ yaasa projet in bɛ se ka réaliser cogoya min na a ye u bɛɛ lajɛlen fo. Lajɛrɛ in kuncɛli kɔnɔna la u ye médaille di maaw ma minnu ye u seko n'u damayira kɛ yaasa projet in baara a bɛ se ka waleya cogoya min na an ka jamana kɔnɔna la. Mali ni arabula ka bolo di ɲɔgɔn ma yaasa caman bɛ se ka fara o kan cogoya min na an ka ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop kan ka i kunda arabula jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abu Dhabi tɛnɛndon utukalo tile 18 san 2025 ka taa lajɛrɛ kɛnɛ ka lajɛrɛ min bɛna kuma jamana fila in ka bolo di ɲɔgɔn ma dɔ bɛ se ka fara o kan cogoya min na ani an ka jiko ni kuranko minisiri fo ka taga se an ka jagoko minisiri olu de bɛna kɛ nin kɛnɛ kan ka jamana nɔrɔ bila a kɛnɛ kan u bɛna kuma fɛn min kan jamana fila in bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na kuranko nasira ani jagoko nasira fɛ ka baaraw kɛ yaasa jamana in fila bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a tɔnɔma bɔ cogoya min na wa a ka nin taama in kɔnɔna la an ka jamanaden minnu sigilen bɛ nin dugu in na ani olu bɛna ɲɔgɔn ye kɛ ka hakilina fanifaniw kɛ yaasa dekun ni tɔɔrɔ min b'u kan ka o dɔn ani ka se ka olu fura ɲini olu la cogoya min na. Alamisado utukalo tile 14 san 2025 min ye comité national de pilotage des mécanismes d'investissement dans la consolidation de la paix au Mali maaw ni an ka ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop ani an ka ministre de la réconciliation générale du corps d'armée Ismaël Wage ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min kɛnɛ kan Canada lasigiden tun bɛ a kɛnɛ kan yaasa ni maa ninnu u sigi ni bi cɛ u ye baara minnu boloda yaasa bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati jamana kɔnɔna la cogoya min na ani fana lakana baaraw olu bɛ se ka sabati u ye fɛɛrɛ minnu bila sen kan ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye an ka nin minisiri ninnu ye cogoya min na ani fana ka se ka hakilinaw lamɛn ka bɔ nin minisiri ninnu yɔrɔ u bɛna minnu fara u ka baarakɛtaw ka donna nataw la yaasa basigi bɛn ni kelenya u bɛ se ka sabati jamana kɔnɔna la cogoya min na jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka minɛ ka kɛ kelen ye sɔrɔ yiriwako ta fanfɛla la. Ɲɔgɔndan min bilala sen kan Bamakɔ ni Kati kominiw ni ɲɔgɔn cɛ saniya wale ta fanfɛ alamisadon utukalo tile 14 san 2025 an ka saniya minisiri n'an ka sigida minisiri Madame Doumbia Mariam Tangara ye sɛbɛnfura di an ka sigidaw ma sigida minnu bɛ yen nɔ ni olu ye sera k'u ka sigida ka o la saniya a baara daminɛna kabini avril kalo tile 5 san 2025 wa min ye sefa wari miliyɔn 213 o de taara yaasa ka se ka nin baara in kɛ cogoya min na min ye quartier
32 olu de tun bɛ ɲɔgɔndan na yaasa min ye ka u ka sigidaw ka olu la saniya. A baara kuncɛli kɛnɛ kan min ye an ka minisiri ye a ye folikan belebele lase a dɛmɛbagaw ma minnu ye a dɛmɛ ka se ka nin projet in ka réaliser kɛrɛnkɛrɛnnenya la Banque mondiale a ye folikan lase u ma wa a y'a ɲini sigida maa ninnu fɛ ko u kɛlen filɛ ka nin baarakɛminɛn minnu sɔrɔ ni o ye saniya baarakɛminɛnw ye ko u k'a ta ka u ka sigida la saniya i n'a fɔ u ye a kɛ nin ɲɔgɔndan in kɔnɔna la cogoya min na. An ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka saniya walew matarafa an yɛrɛ ka kɛnɛya kama. CNT ka session ordinaire min daminɛra kabiri juillet kalo tile 31 san 2025 o kun cɛra jumadon utu kalo tile 15 san 2025 u ka nin session nin kɔnɔna la u ye an ka projet de loi 3 u ye o de ye voté. Projet de loi fɔlɔ bɔra Daoud Ali Mohamedine yɔrɔ ni ale y'an ka lakana minisiri ye ni o bɛ ɲɛsin la création d'un commandement des opérations spéciales. Projet filanan o bɔra Emiran Abdoulaye Touré yɔrɔ n'o bɛ ɲɛsin adoption de l'avènement de financement additionnel du projet de Bamako ma. O min ye maa 130 olu ye a jira k'olu sɔnna hakilina ma. Projet fɔlɔ maa 130 fana y'a jira k'olu sɔnna o hakilina ma. Projet sabanan ni o bɔra ministre Aluseni Sanu yɔrɔ n'o bɛ ɲɛsin amendement à l'ordonnance adoptant le centre de recherche et de formation pour les industries légères et textiles ni maa 132 y'a jira ko olu sɔnna u ka hakilina ma. U ka nin lajɛrɛ kuncɛli la min ye CNT ɲɛmaa ye a ye folikan belebele lase an ka wasadenw ma olu minnu ye u sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka na nin lajɛrɛ ninnu kɛnɛ kan wa a y'a jira fana ko min ye an ka CNT délégation maa dɔw ye ko nin wagati laban in kɔnɔna la u kun taara Wagadugu yaasa o ni Burkina Faso ni Niger parlement mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn ye ka hakilina falen-falenw kɛ AES ka bolo di ɲɔgɔn ma hakilina kɔnɔna la. Arabadon utu kalo tile 13 san 2025 an ka minisiriw ka lajɛrɛ kɛnɛ kan an ka jamana ɲɛmaaw ye sariya kura ta ka ɲɛsin BNDA capitaliw ma ni o ye BNDA sɔrɔw ye o min tun tilalen bɛ o ni agence française de développement ni ɲɔgɔn cɛ ka sababuya kɛ agence française de développement ka laseli ye a ye min jira ko part min bɛ ale bolo BNDA kɔnɔna la ko a bɛna ale jɛra o kɔ an ka jamana ɲɛmaaw ye a ta ka fara an ka capital kan o b'a jira ko min ye BNDA ka capital bɛɛ lajɛlen o ɲɛminɛlen bɛ an ka jamana ɲɛmaaw de fɛ kɛmɛ sara la bɛɛ lajɛlen an ka jamana tari an ka jamana de bɛna BNDA baaraw ɲɛminɛ ka a baaraw boloda wa sɔrɔ o sɔrɔ ni o bɛna kɛ a bolo kan a bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɛnabɔ an ka jamana ɲɛmaaw de fɛ. Centre de coordination de gestion des crises et des catastrophes ka lajɛrɛ kɛra alamisa utu kalo tile 14 san 2025 Senukaw fɛ yen nɔ lajɛrɛ min kɛnɛ kan min ye an ka lakana minisiri ni protection civile minisiri ka nɔrɔbila Sidiki Togo ni an ka département ministériel bɛɛ lajɛlen ka nɔrɔbilaw tun bɛ a kɛnɛ kan u ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min kɔnɔna na u ye hakilina falen-falenw kɛ fɛɛrɛ minnu bɛ se ka bila hali sisan sen kan yaasa lakana bɛ se ka sabati cogoya min na ji kana na tiɲɛni don maaw kunna hakɛnɛ kan min ye Colonel Togo ye a y'a jira ladilikan min dilen bɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko fɛɛrɛw ka bila sen kan ka caman fara o kalitew kan yaasa min ye dɛmɛ bɛ se ka ta ka ɲɛsin maaw ma ji bɛna tiɲɛni don maa minnu kunna cogoya min na o hukumu kɔnɔna la a ye a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko ladilikan minnu dilen bɛ an ma ni o ye ko an ka jitɛmɛsiraw an ka olu bila an ka fonse dingɛw an ka olu labɔ maa minnu kɛlen bɛ ka taa u ka sow jɔ jitɛmɛsira la ko an ka fɛɛrɛw bila sen kan o sow ka ci ka bɔ yaasa ji tiɲɛni fanga bɛ se ka dɔgɔya cogoya min na jamana kɔnɔna la ɲinan san kɔnɔna la min ye Colonel sapeur-pompier Bakari Daou ni ale ye sous-directeur des opérations de secours et d'assistance à la direction générale de la protection civile ye ale ye a jira ko jateminɛw y'a jira k'a daminɛ utu kalo tile 5 ka taa bila tile 11 san 2025 ko yɛlɛma bɛ ka don maaw taabolo la sabula ko hali k'a sɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen maa dɔw nin tora a la ani ji ye tiɲɛnen don maa dɔw kunna nka ko caman bɛ ka bɔ a la an bɛ
taabolow bɛ ka falen ko an ka caman fara o kan yaasa an yɛrɛ ka waleya jugu kana kɛ kɔlɔlɔ ye an ka ɲɛnamaya ma. Utukalo tile 9 san 2025 Sekɔrɔ ni o ye Segu sigida dɔ ye min ye an ka douane cɛdenw ye u ye tɛgɛ kɛ tramadol plaquette 29 ni a kunkanfɛn na an ka bolimafɛn dɔ kɔnɔna la min tun bilalen bɛ tigabɔrɔ kɔnɔna la yaasa ka don ni a ye an ka jamana kɔnɔna la. An ka douane cɛdenw ye a jira ko ni nin furakisɛ ninnu tun sera ka feere ko min ye maa minnu t'a dɔn ko tun bɛ se ka sefa wari $149 de sɔrɔ a la ko wa ko a bɛ kɛ sababu yɛrɛ ye fana ka dankari kɛ an ka ɲɛnamayaw la. O hukumu kɔnɔna la min ye douane ɲɛmaayaso ye a ye a jira ko olu ka wulikajɔ u bɛna na caman fara o kan yaasa ni waleya jugu ninnu bɛ se ka dabila ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. Sabula ko nin fura minnu bɛ ka don yuruguyurugu sira fɛ k'a bɛ se ka kɔlɔlɔ belebele de lase maaw ka ɲɛnamaya ma. Ko nin tɛgɛ kɛli ni furakisɛ ninnu na walima ɲɛnaminimafɛnw na an ka jamana kɔnɔna la ko o tɛ nka olu bɛ maa minnu ni kisi u bɛ denbaya minnu kisi ko o de ye olu kalikan ye wa ko u bɛna na caman fara a kan ko u bɛna na wulikajɔw bila sen kan fan bɛɛ lajɛlen na ani bɛɛ lajɛlen kama yaasa bɛɛ ni bɛ se ka kisi cogoya min na. An ka sifinnakaw ni an ka farikolo ɲɛnajɛ minisiri Abdulkasim Ibrahim Fɔnba bɔra ka laseli dɔ kɛ k'a bila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ utukalo tile 13 san 2025 k'a jira ko min ye an ka Fédération Malienne d'Athlétisme ye ko olu ka agrément o minɛna u la ko o bɛna na nɔrɔ bila ni comité de normalisation ye. Don tɛmɛnenw na min ye Fédération Malienne de l'athlétisme ye u tun ye damakasi sɛbɛn don an ka kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ yaasa nin décision bɛ se ka bɔ a ma cogoya min na min kɛra sababu ye an ka Cour suprême maaw tun y'a jira ko décision in bɔra a ma sabula ko min ye minisiri ye hatuma sɛbɛnfura kɛ k'a di fédération maaw ma mun b'a jira ko u ka agrément bɔra u bolo nka an ka kunnafonidila dɔw ye a jira ko olu bɛ a dɔn ko fédération na bɛnnen bɛ sanga ni wagati ni minisiri ye sɛbɛnfura kɛ k'a ci u ma k'a jira ko u ka agrément minɛlen bɛ ka bɔ u bolo ko u bɛna na damakasi sɛbɛn don an ka kiiri tigilamɔgɔw ɲɛkɔrɔ yaasa u hakilina bɛ se ka bɔ a ma cogoya min na. O bana ta an ka kokan kunnafoniw na an bɛ taa Congo RDC ka kɛɲɛ ni Congo RDC kiiri minisiri kɔrɔ ni o ye Constant Matumba ye ka kɛɲɛ ni ale ka kiiri tigɛli ye. U ka procureur général ye ɲangini wale ta ka ɲɛsin a ma a ye a ɲangini san 10 travaux forcés ye o kɔfɛ fana ko a ma yamaruya a ye a ka vote kɛ ni o ye ka kalafili walima ka kɛ cɛbɔ ye u ka kalafiliw kɔnɔna la ko fo san 10 ka tɛmɛ wa fana o kɔfɛ ko min ye a ka droit à la libération conditionnelle et à la réhabilitation ko o fana minɛna ka bɔ a bolo ko jamana ka cakɛda o cakɛda ko a tɛ se ka baara fosi kɛ o yɔrɔ la fo san 10 ka tɛmɛ. U ka minisiri kɔrɔ y'a jira ko ale bɛ diinɛ min na ani ale ye lamɔ min sɔrɔ ko o tɛ ale yamaruya k'a fɔ ko a bɛ nafolo yurugu jamana ka bolo ka sabula a ɲanginen bɛ k'a fɔ ko don tɛmɛnenw na a ye nafolo de yurugu kɛrɛnkɛrɛnnenya la $10 américain $19 ɲɔgɔn na ko a y'o de yurugu kasobon dɔ jɔli fɛ min kun kan ka kɛ 15 ani kɔnɔna la min ye u ka kiiritigɛlaw ye u y'a jira ko utukalo tile 27 ko u bɛna u ka arrêté bɔ k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan. Yaasa bolodi ɲɔgɔnma bɛ se ka tɛmɛ CEDEAO ni AES ni ɲɔgɔn cɛ Mada Bio a ka taama kɔfɛ Côte d'Ivoire ni Gambie kɔnɔna la Mada Bio y'a jira ko a ka laɲini belebele dɔ kɔni ye min ye CEDEAO ni AES ye u k'u bolodi ɲɔgɔnma ka baara kɛ siraw kan sira min bɛ se ka nafa lase u ka jamanaw ma farafinna gunw bɛ se ka a tɔnɔma bɔ cogoya min na. Nin bɛ dankari kɛ an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula o jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.